MINUSMA ye diɲɛ tɔnba ONU ka marifatigi jɛkulu sigilen ye Mali kɔnɔ. U bɛ ɲini ka san 10 bɔ. Juin kalo o juin kalo a ka manda bɛ kurakuraya ni jamana ɲɛmɔgɔw ka diɲɛ ye. Nka an ɲɛ b'a la nin waati laban ninnu na furugufurugu caman bɛ ka tɛmɛ jamana marabaaw ni ONU ɲɛmɔgɔw cɛ ka da MINUSMA ka hadamadenya jo sariya gafe kɔnɔkow kan. Ka fara o kan, jamanaden fanba nimisi wasalen tɛ ni MINUSMA ka baara ye Mali kɔnɔ. O de kosɔn, jɛkulu minnu bɛ wele ko Force du Changement, olu bɛ wele bila malidenw ma ka ta Kayi fɔ Kidali. Bɛɛ ka bɔ juma nata avril kalo tile 28 ka jira diɲɛma la k'an tɛ MINUSMA fɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni. O lase kɛra nin tarata avril kalo tile 25 san 2023 kunnafoni lajɛ dɔ senfɛ min kɛra Yɛrɛwolo Debout sur les remparts Jabala la. Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ bando an bɛɛ b'an cɛsiri k'Ala i duti mɛn so a juɲaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna o kɛnɛma bɛɛ ka wili k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso Mali jɔnjɔn i ko hɔrɔnya bɛrɛ farafina na faso Mali kɛlɛ i ko kelenya kɛlɛ Mali tile bɛ bi Mali tile bɛ sini jigiya foro funtira kayira denw hakili latigɛra pepewu. L'Afrique se lève enfin, saluons ce jour nouveau, saluons la liberté, marchons vers l'unité, dignité est retrouvée, soutiens notre combat, fidèle à notre serment de faire l'Afrique unie. Ensemble, debout mes frères, tous au rendez-vous de l'honneur. Pour l'Afrique et pour toi Mali, notre drapeau sera liberté. Pour l'Afrique et pour toi Mali, notre combat sera unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Peuple malien, peuple malien, peuple malien, africain, peuple africain, peuple africain, prêt pour la révolution, prêt pour la révolution, prêt pour la révolution. Nous sommes le peuple, nous sommes le peuple, nous sommes le peuple. La patrie ou mort aux ennemis du peuple africain. Nous vaincrons. La patrie ou la mort aux ennemis du peuple malien. Nous vaincrons. La patrie ou la mort à la MINUSMA. Nous vaincrons. La patrie ou la mort à la France. Nous vaincrons. La patrie ou la mort à toute organisation diabolique. Nous vaincrons. La patrie ou la mort à toute association satanique. Nous vaincrons. À bas la MINUSMA. À bas la MINUSMA. À bas la MINUSMA. À bas la MINUSMA. À bas la France. À bas la France. À bas la France. À bas la France. Vive le peuple malien. Vive le peuple malien. Vive les forces du changement. Vive les forces du changement. Vive la jeunesse malienne debout sur les remparts. Vive la jeunesse malienne debout sur les remparts. À bas la jeunesse opportuniste. À bas la jeunesse opportuniste. À bas la jeunesse prostituée. À bas la jeunesse prostituée.
Merci. MINUSMA toli an ka jamana kɔnɔ yɛrɛwolo tɔndenw bolo o kɔlɔlɔ ka bon ka tɛmɛ a nafan kan ka d'a kan jamanadenw mako b'a la MINUSMA ka jɔ kɛnɛ min kan a t'a la k'o jɔyɔrɔ fa. Sidiki Kuyate ye yɛrɛwolo kuma lasela ye. Bi lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ si ye o le bilala Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yaasa an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛwolo QG kɔnɔ. Yɛrɛwolo sɔrɔ kun tɛ dɔwɛrɛ si ye an ka welewelema kɛ pour que bɔliba min n'o bolo dalen don palais de la culture la n'a bɛ kɛ 14h wagati ni juma jiginna o bɔliba in bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a ɲini diɲɛmɔgɔ fɛ k'a ɲini MINUSMA ɲɛmɔgɔ fɛ k'a fɔ an mago tɛ u la an ka jamana kɔnɔ yan. Sabu i b'a dɔn kɛlɛ wagati a bɛ fɔ ko ka kɛlɛcɛ min gɛn ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ a dɔ la kɛlɛ kɔlɔlɔ ka bɔ kɛlɛ kan ni kɛlɛ yɛrɛ tɔɔrɔ ye an kan. Donc o nɔ kan i b'a ye ni MINUSMA ta ka jateminɛ MINUSMA ka toli an fɛ yan a bɛ n'a fɔ o de bɛ kɛlɛ in la ɲɛnamaya o de bɛ kɛlɛ in kɛ yen ka sabu kɛ mun ye ka sabu kɛ MINUSMA donnen don anw ni tiɲɛnikɛlaw cɛ fan bɛɛ fɛ n'o ye minnu bɔra Libi kalan o ni minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ n'o olu ye marifa ta n'o olu yɛrɛ b'olu wele k'a fɔ ko pabalikɛlaw a bɛ ye ko an bɛ don min na i ko bi MINUSMA bɛ ka sɛbɛn minnu bɔ o ni MINUSMA bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔlɔsili minnu kɛ olu ka kɛtaw kɛlɛ kɔnɔ ni fɛnw na a bɛ mɔgɔ sɛgɛn ka foro kan i b'a ye k'a fɔ bɛ kibaruya minnu bɔ kibaruya ninnu bɛ bɔ ka danbe ka taa siya dɔ de ma donc a bɛ na ni mɔgɔw fɔlen ɲɔgɔn kɔ a bɛ na ni mɔgɔw ɲugun ɲɔgɔn na a bɛ na mɔgɔw ni jamana kɛlɛcɛw minnu bɛ ka jamana bɔ bolo la ka murutili don olu ɲɔgɔn cɛ en même temps i b'a ye k'a fɔ MINUSMA bɛ laseli fɛn fɛn kɛ a laseli bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka don fɛn dɔ de kɔnɔ fɛn min b'a jira k'a fɔ ko siyaw ni an ka jamana kɔnɔ an bɛnnen tɛ ko la donc finalement an bɛ ka min jateminɛ o ye k'a fɔ an bɛ don min i ko bi MINUSMA marifakulutigiw de don o marifatigikulu an ka laɲini kun kɛra wagati dɔ la ko ka se k'u jɔ kɛnɛ min kan n'o ye ka se ka lakana kɛ u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw kama k'a fɔ k'u tɛ se k'o lamɛgɔ kɛ ko parce que k'u ma labɛn o kama donc n'u ma labɛn lakana kama ko fo bi anw de b'u lakana ka sabu kɛ don min na a bɛ ɲini an fɛ ko ka Faransi gɛn olu ko ni Faransi taara k'olu tɛna se k'u yɛrɛ lakana donc marifatigikulu b'a ka jamana kɔnɔ u tɛ se ka lakana d'aw ma u tɛ se k'aw yɛrɛ lakana finalement u nakun ye fɛn min ye an sirannen don o de ɲɛ n'o ye k'a fɔ u bɛna an ka jamana bila kunbalan kɔnɔ o de kama bi an ye k'a fɔ ko MINUSMA a ye degun don a ka kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O de ye siratigɛ la Force du Changement jɛkulu bɛ welewelemada kɛ maliden bɛɛ ye Bamako ni région kɔnɔna bɛɛ la. Sidiki Kuyate. A yiralen don k'a fɔ Kayi kɔnɔ ka taa Sikaso kɔnɔ ka taa fo Mopti Gawo Kidal Mali fan bɛɛ fɛ wulikajɔw bɛ sen na n'i ye Segu mara yɛrɛ ta olu kan ka daminɛ jumadon 21h fo ka si u ka kɛnɛw kan ka ɲini k'a fɔ ko MINUSMA ka taa donc n'i ye Kayi ta olu b'u ka tribune na n'i taara i bɛna ye k'a fɔ Mopti ta fan bɛɛ fɛ wulikajɔw bɛ sen na donc malidenw bɛɛ wulilen don fan bɛɛ fɛ yaasa cette année n'o ye ɲinan ye MINUSMA ka se k'an ka jamana tɔn ye jamanadenw ka i b'a ye k'a fɔ o weleli kuma bɛ fɔ tiɲɛ don mais a yelen don k'a fɔ ko Mali kɔnɔ maliyɛnw mana miiri k'u ka kɛlɛ ban sira ye fɛn fɛn résolution fɛn fɛn taara o bɛɛ dana tigɛliko de la o ka bɔ yen an bɛ jamana min fɛnɛ kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jamana kɔnɔdenw lamɛn parce que an de b'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ min b'an kan ka sabu kɛ ni marifakulukulu ye donc o nɔ kan ɲinini kelen don ɲɛmɔgɔ fɛ wa ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn fɛnɛ ko ɲininiw bɛ ka kɛ cogo min na o tuma na an b'u kɔ ka da o fɛnɛ nata de kan donc o b'a jira k'a fɔ ko bi MINUSMA ko la ɲɛmɔgɔw o ni anw cɛ o ye an bɛ min kɔnɔ o de ye k'u ɲɛna ta MINUSMA la walima k'u ɲɛna ta jamana kɔnɔdenw na k'o b'o baara le kɔnɔ. Juma nata dɔrɔn tɛ n'an bɔra juma ka bɛ avril kalo ma mai kalo an bɛna bɔ juin kalo an bɛna bɔ wa bolo fɛn fɛn bɛ kɛ ka tuguni na sisan olu bolo bɛna kɛ wulikajɔ kolo girinbaw de kɔnɔ wulikajɔ kolo girin minnu bɛ yen n'an b'a ye k'a fɔ MINUSMA fanga tɛ s'a kɔrɔ wa maa tɛ se ka kunbɛn. Welewelemada kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra musow ye ka d'a kan MINUSMA ko kɔlɔlɔ ka bon olu de kan kosɛbɛ. Madame Keita Kadija Sissogo ye yɛrɛwolo musow ka secrétaire général ye. I ka ɲininkali diyara n ye min na an ye le 28 ta pour que maliyɛn bɛɛ ka bɔ an ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la le 28 ni juma seli an bɛ juma seli palais yɛrɛ kɔnɔ ka d'a kan ŋaniya kelen ni hakilina kelen de b'an na surtout an musolankaw yɛrɛ Mali musow an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka ŋaniya kelen t'a don an ka bɔ an tɛ fɛ ka MINUSMA de ye an ka jamana kɔnɔ MINUSMA ka taa e nana kɛlɛ banna e nana kana tasuma kɛ du kɔnɔ donc an ka laɲini ye min ye bi MINUSMA de ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an tɛ fɛ ka MINUSMA de ye an ka jamana kɔnɔ o de y'an ka welewele k'a lase bɛɛ lajɛlen ma bi an muso an bɛ ka mobilisation kɛ i n'a fɔ n'i yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ kan association musow caman bi yan mouvement muso caman bi yan an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ i ko an musolankaw de fɔlɔ
MINUSMA nana k'a bɛna kɛlɛ ban MINUSMA nana dɔ fara an ka gɛlɛya de kan Mali kɔnɔ yan duguw bɛ jeni sow bɛ jeni muso kɔnɔmaw kɔnɔ bɛ fara denw yɛrɛninw bɛ faga dɔgɔtɔrɔsow bɛ jeni mɔgɔ si de tɛ ka to donc ni hɛrɛ nana Mali kɔnɔ hɛrɛ fɔlɔ ye an musolankaw de ta ye o de la an ye wele bila Mali muso bɛɛ ma an ma association bɔ association na an ma mouvement bɔ mouvement na bɛɛ de ka bɔ ŋaniya kelen an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka jɛ le 28 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la an bɛ juma seli ye min b'an kun n'an kan cɛ an b'o lase MINUSMA ma. Force du changement cɛba caman tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan i n'a fɔ honorable Musa Jara, Ben le Cerveau, Boubou Mabel, Boubula, olu n'u ɲɔgɔnna caman ka o ladɔnniya ko bɔli wɛrɛw bolodalen don ka tugu juma don ta kɔfɛ.